Mefa production kanubagaw ani an filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma nin ye aw ka dɔgɔkun farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ dayɛlɛnnen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Mumusu a y'aw bisimila. Bi bakuruba kelen an bɛna an da don an ka églises ka kunnafoni na n'o ye Coupe du Monde diɲɛ kurukara o tɔgɔla dolantan o ɲɛbila baara minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko éliminatoire tile sabanan Mali ale tun bɛ ka Ghana bisimila o ko kɛra cogo di an bɛna an da don o la ani kunnafoni misɛnnin caman farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ninnu de bɛna k'aw tulo garisɛgɛ a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na alamisa tɛmɛnen ba Maliba faso Maliba ale tun bɛ ka Ghana bisimila bɛɛ sigilen dɔ ka ninnu kɔnɔ sabula ka sababuya kɛ Mali ale tun bɛ kuru 4 na a tun bɛ Comore kɔfɛ n'o bɛ kuru 6 la donc an tun bɛ fɛ ka ko bɛɛ kɛ ka se ka sebaaya sɔrɔ anw fɛ yan walasa an bɛ se ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ cogo min na k'an sigi ka Comore ka match filɛ o de hukumu kɔnɔ cɛ 11 fɔlɔ mun ni an ka dege karamɔgɔ Eric Cheikh a y'olu ta jokɔlɔsiba ale tun ye fɛn min ye Mamadou Samassa ye a ka kɔfɛmaw la sa i bɛ Dawuda Gindo Seku Ɲagate Modibo Sagna Falaye Sakɔ ale yɛrɛ tun ye jalatigi ye camancɛmaw tun ye Mohamed Kamara Amadu Aidara Dudu Lassana Kulubali Kamori Dumuya fo ka se Adama Traoré Malouda ani Lassine Sinayogo ma dolantan bɛ daminɛ dolantan daminɛnen an b'a ye Ghana ale bɛ siran Mali ɲɛ u b'u da kɔfɛ Mali bɛ ballon monopole ta ka ballon circuler kosɛbɛ temps en temps Ghanéens bɛ to ka bɔ ni contre ye mais an ka kɔfɛmaw bɛ jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ to de la fo sanga 40 ani 5nan wagatiw ka don temps additionnel kɔnɔ Mali bɛna combinaison ɲumanba dɔ kɛ combinaison min kɔnɔna na fɛn min ye Kamori Dumuya a bɛ dolan ta ka ma kelen bɔ a la ka gosi a bɛ ci ka tila ka segin ka na a bɛna ci a yɛrɛ kunkolo kun o bɛ taga jɔ kɔnɔ o bɛ kɛ 1 ani kanangolen ka taga Mali kanu na dolantan bɛ bɔ kan an bɛna fo sanga 55 na an b'a ye sanga 55 kɔfɛ Mali dege karamɔgɔ mun de bɛna sɔrɔ an bɛɛ kɔnɔna fili la mun de bɛna sɔrɔ an bɛɛ jatigɛra mun de bɛna a sɔrɔ nin kɛra banalanko y'an bɛɛ la a bɛna yɛlɛma dɔw kɛ yɛlɛma mun n'u fanga bɛna bonya o yɛlɛma dɔw la fɔlɔ i b'a ye a bɛ Modibo Sagna bɔ ka fɛn min ye Kiki don o kelen fɛnɛ la Amadu Aidara Dudu ale bɛ bɔ fo ka se an b'a fɔ Lassine Sinayogo ale fɛnɛ bɛ bɔ o bɛ kɛ dɔrɔn Mali équipe fanga bɛ bin an bɛ to la fo sanga 60nan kɔnɔnaw na an bɛna cilo 2nan ta a bɛna yɛlɛma wɛrɛw kɛ an bɛ to de kɔnɔ an ka églises dernière minute yɛrɛ la an ka défense n'o ye Kiki ale bɛna tulonkɛ dɔ kɛ maa ninnu n'o ye Ghana ye o bɛ ballon minɛ u bɛn'u ka cilo 2nan don Bamakɔ kɔnɔ ni kun ye Ghana an b'a fɔ ale ka dolantan 3nan ye a kun ye sebaaya kelen kɛ a kun ye dasiko kelen kɛ a nana Mali ci sisan donc o b'ale kɛ kuru 6 ye défaite ni an b'a fɔ a digira mɔgɔw la a ye maaw tɔɔrɔ maa caman y'u ka dusumakasi yira k'a yira k'a fɔ dege karamɔgɔ ale ka taga parce que vraiment an y'a ye nin tɛ ko kura ye CAN kɔnɔna na a problème kelen a ye Eric Shell sɔrɔ Mali Burkina an ka 2-0 bɛ Burkina la Burkina bɛna kelen bɔ an ka bi la an b'a ye a bɛ taga yɛlɛma kɛ tuguni Burkina bɛ celu sɔrɔ ka don Mali kun mais heureusement pour le Mali Burkina ka joueur dɔ tun bɛ hors-jeu la u bɛ celu bɔ a ma ani Côte d'Ivoire bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ le même scénario pogo bɛɛ ka ɲi ballon bɛ Mali bolo an ka bi bɛ yen a bɛ taga yɛlɛma kelen ninnu kɛ o maa kelenw bɛ bɔ i n'a fɔ Kulubali i n'a fɔ Amadu Aidara Dudu i n'a fɔ Lassine Sinayogo Côte d'Ivoire bɛna Mali ka bi bɔ dernière minute yɛrɛ la wa prolongation dernière minute la Côte d'Ivoire bɛna cilo 2nan don Mali kun Mali bɛ éliminé a b'an kɔnɔ k'a ye leçon tiré Ghana ka nin match nanzaraw b'a fɔ cogo min na c'est une goutte de plus dans la vase c'est pour que mɔgɔ caman ko a ka démissionner maa caman ka laɲini don k'a ka démissionner ka bɔ équipe nationale yɛrɛ kunna ko équipe niveau ka bon a ma an bɛɛ bɛ sigi ka jateminɛw kɛ nin kɔni an b'a fɔ vraiment a ye maliyɛn tɔɔrɔ sabula n'i y'a ye mobilisation kun kelen don nin dolantan nin kama an famara k'a ɲɔgɔn ye terrain fara ka terrain kɔnɔna fa ka terrain kɔkanna fa fo ka taga écran géant bila kɔfɛ mɔgɔw ka taga dolantan filɛ vraiment jamana ɲɛmaa y'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana kɔnɔdenw bɔra ka na nka dege karamɔgɔ a y'an ka tulon ci an bolo an bɛ jateminɛw kɛ don n'a nataw kɔnɔ ni Ala ma basi kɛ tile 3 kɔfɛ fɛn min ye jɔyɔrɔ ko ye i bɛ a jateminɛ anw fɛ yen an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Madagascar bolo kuru 6 jɔyɔrɔ 2nan bɛ Comore bolo kuru 6 jɔyɔrɔ 3nan o bɛ Ghana bolo kuru 6 ba Maliba faso Maliba jɔyɔrɔ 4nan b'an bolo kuru 4 Centrafrique kuru 4 bɛ ale fɛnɛ bolo Tchad kuru fu o bɛ ale bolo la nin ye o tɛmɛnen donc an b'a da u tulo kan k'a fɔ
fɛn min ye jaabi tɔ minnu kɛra nin dolantan kɔnɔna na i b'a ye Tanzanie ale ni Eritrea o dolantan o bɔra a ma i bɛ a jateminɛ fɛn min ye Togo ale ni Sudan du Sud olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Namibie Libéria o banna 1-1 Sierra Leone Djibouti o banna 2-1 ka taga Sierra Leone kanu na fɛn min ye République centrafricaine ale ye Tchad ci o banna 1 kanangolo o kɔfɛ Tunisie ale ye Guinée équatoriale ci 1 kanangolo Malawi ye 3-1 kɛ Sao Tomé et Principe la Libye ye 2-1 kɛ Maurice la o kɔfɛ fɛn min ye Mauritanie ale binna Sudan ɲɛkɔrɔ 2-0 fɛn min ye Congo ni Niger o dolantan o fɛnɛ bɔra a dugukɔrɔ Guinée Bissau Éthiopie o banna 0-0 Mali an bɔra k'a fɔ ale binna Ghana ɲɛkɔrɔ o banna 1-2 Sénégal RD Congo o banna 1-1 Benin an b'a fɔ ale ye sebaya sɔrɔ Uranda ka o banna 1 kanangolo fɛn min ye Égypte Burkina Égypte fɛnɛ sebaya sɔrɔ Burkina ka o banna 2-1 o kɔfɛ sa Algérie ale binna Guinée Conakry ɲɛkɔrɔ o banna 2-1 fɛn min ye Kenya Burundi o banna 1-1 Zimbabwe Lesotho ale ci 2-0 o kɔfɛ Mozambique ale ye Somalie ci 2-1 Angola ale ni fɛn min ye Eswatini o banna 1-0 ka taga Angola kanu na hali bi jaabiw la sa Madagascar Comore o banna 2-1 Uganda Botswana o banna 1 kanangolo Maroc Zambie o banna 2-1 Côte d'Ivoire ale Gabon ci 1 kanangolo Nigeria ale ni Afrique du Sud o banna 1-1 dolantan bolo dalew na sa Cameroun ni Cap Vert olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Gambie Seychelles olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ fɛn min ye tile 4nan ye sa o dolantan olu fɛnɛ bɛna kɛ i b'a ye Sao Tomé Principe Libéria olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Djibouti ale ni Éthiopie olu fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ RD Congo Togo olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mauritanie Sénégal olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka se Namibie Tunisie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Eritrea Niger o dolantan o bɔlen don a dugukɔrɔ Somalie Botswana olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Madagascar Bamaliba olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn tɛnɛ nata ma fɛn min ye nɛgɛ kanɲɛ 13 wagatiw ye Guinée équatoriale Malawi olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Benin Nigeria fo ka se Burkina Sierra Leone olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Uganda Algérie olu fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ Guinée Bissau Égypte olu bɛ na masaranga sɔ kɛ t'a la Guinée Conakry ale bɛ Mozambique bisimila Ghana ale bɛ République centrafricaine bisimila Kenya Côte d'Ivoire olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Soudan du Sud fo ka ale ni Soudan olu bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ Tchad Comore olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Lesotho Rwanda olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cap Vert Libye bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Congo Maroc olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Afrique du Sud Zimbabwe olu fɛnɛ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi mun bɔra nin kunnafoniw na a b'olu sɔrɔ an ka donna nataw kunnafoniw kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛna an ka U23 la olu fɛnɛ tun bɛ match amical la u bɛ ka kɛ ka bɛn fɛn min Jeux olympiques ale ɲɛbila baaraw la i b'a ye ba Maliba faso Maliba ale ni fɛn min Uzbekistan ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan bana 1-1 Mali ka cɛlu donbagaw o kɛra an ka kapitɛni yɛrɛ fɛ ka bɛn juma tɛmɛnen ma ni ale tɔgɔ ye Abubakar Traoré Enfelo ale ye Mali ka cɛlu kelen don match ni retour o kan ka kɛ ka bɛn tɛnɛndon ma ni Ala ma baasi kɛ. Bi kɔfɛ kunnafoniw na an ka denmisɛnnin bɛ FC Barcelone kɔnɔ ni a tɔgɔ ye Samaku Nomogo ni wagati na ale ye dɔ fara ka contrat kan ni FC Barcelone ye nin denmisɛnnin ni yɛrɛ an b'a fɔ ni Espano-Malien don a si bɛ san 16 la wa ni Ala ma basi kɛ san wɛrɛ Barça ka équipe bɛ yen a bɛna jouer olu fɛ an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu k'a ye wa an ka jamana ɲɛmaaw u k'u hakili to a la sabula donna nataw kɔnɔ a bɛ se ka jouer an ka équipe nationale fɛ. An balimaw ni ne kɛra aw garisɛgɛ ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na bi an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma basi kɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ aw k'an bɛn.